an balimaw aw ni ɲankuma kibaran b'an bolo bi ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ ko an ka sariya bulon mɔgɔ bɛɛ kɔni bɛ baarabila la o baarabila in kɔni daminɛra tarata don mɛ kalo tile 8 san 2018 o baarabila in kɔni kun bɛ ta cɛ sa samedi nata ko baarabila in kɔni kun tɛ dɔwɛrɛ ye ko a bɛ wagati damadɔ bɔ ko olu ka sɛndikaw ni an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni ye sigikafɔ min kɔni kɔnɔna la sa u ko k'u bɛna u ka laɲini dɔw kɔni sabati hakililajigila ko laɲini ninnu dɔw ye jumɛn k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ k'u ka baarada dɔ kɔni sigi baarada min kɔni bɛ se ka i ɲɛsin olu ka baarakɛlaw ka degun ma cogo min na ani k'u ka ko caman kɔni ɲɛnabɔ ani k'u b'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ tuguni k'u ka faraŋa dɔw kɔni k'u kun n'an b'a fɔ o ma ko pirimu ko sabula k'olu kɔni baara in kɔni filɛ nin ko degun caman ani tɔɔrɔ caman kɔni bɛ a kɔnɔna la kibaruya wɛrɛ b'an bolo ka da aw tulo kan o de ye k'a fɔ a ye ko anba ni ale kɔni bɛ koro mara la banbaganciw ni an b'a fɔ olu kɔni ma ko terorisiw olu kɔni taara a jagoya o dugumɔgɔw kɔni kan k'u ka u ka dugu bila tile 3 kɔni kɔnɔna la seerew kɔni ka fara ni banbagaci ninnu kɔni tun bɛ taa fɔ mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna la wa marifa jugu caman kɔni tun b'u bolo u ka fɔ a yɛrɛ la ko marifa dɔw yɛrɛ bɛ ni banbagaci ninnu bolo ko hali o tɛ an ka armée kɔni bolo seerew ka fara tuguni k'u kɔni y'u jɔ dugu da de la ko ka mɔgɔ dɔw kɔni de ci ka taa fɔ dugutigi ye k'u b'a fɛ ko dugutigi ka dugu bila ni a ka dugudenw ye dugutigi kɔni y'u ɲininka sa ko kuma ko mun de bɛ nɔ k'u ma sɔn ka jaabi di dugutigi ma ko kɛrɛfɛmɔgɔ dɔ kɔni ko k'ale bɛ kuma sa k'u ye o minɛ ko k'o bugɔ kosɛbɛ k'olu kɔni b'a ɲini an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔni fɛ ko se t'olu ye dabali t'olu ye wa ko foyi tɛ olu kɔni bolo ko k'u lakana k'olu jigi ye ala ye k'olu jigi kɔni ye an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye k'u kana dɛmɛ don olu ma cogo min na ko sinɔn ko ni banbagaci ninnu kɔni bɛ ban olu la an balimaw ni kibaruya de tun b'an bolo ka da aw tulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la